Bamanango ko men da nye men tigidai. Bi sogoma ina amita Kidal. Nandona Kidal amita gouverneur ale nɔfɛ n'o ye général Elhaji Gamu ye. Waleya min y'an jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026 n'a bɛnna sibiridonɲa ma gouverneur ale kɔni kun tɔgɔla kuma caman fɔra waleya caman fɔra min ye dɔgɔkun 2 o kɔfɛ Kidal gouverneur ba général de division Elhaji Gamu a y'i ka kumaw lakali Radio Mali maaw ye. Ŋunungunu min kun fɔra sa k'a fɔ ko ale minɛna, ŋunungunu min kun fɔra k'a bɛ Bamaji wale kɛbaaw bolo, a yirala k'a fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye, kuma tɛ a ka dogoliko kuma ma. Nin sɔrɔdasi ba in a bɛ ɲɛfɔli kɛ waleya min y'an ka jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidalikaw fɛ ale ɲɛ sigara min ma. Radio Mali ka télé directeur ba n'o o ye télévision directeur ye Sidiki Danbele, ale de ye ɲininkaliw kɛ. A ko gouverneur ma k'i ni ɲankuma. Gouverneur yɛrɛ fana ko a ma ko a ni ɲankuma. Ko kumana ko gouverneur ko ne bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ bɛ cogo di waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ. A ko Radio Mali maaw k'a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn, ko komi u ɲɛ bɛ ale sigilen la cogo min, a ka kɛnɛ a nin na, a ka kɛnɛ a hakilina na, wa min ye farikolo yɛrɛ fana ye u ɲɛ bɛ o la foyi tɛ yen n'o kɛlen don degun ye ka ɲɛsin a ma. Kunnafonidila ko a dun yirala k'a fɔ ko e minɛna dɛ, waleya caman fɔra i ka ko k'a fɔ k'i nana ko Bamaji wale kɛbaaw kun ye i sɔrɔ. Nin don in na Kidal i bɛ se k'a fɔ an ye mun kɛra wa? Elhaji Gamu ko nin bɛɛ lajɛlen ye nkalon kumaw ye, ko min kɔni ye tiɲɛ ye, ko maaw u kɔni donna Kidal kɔnɔ. Nin waleya min kɛra Kidal ale bɛ se ka min fɔ, video tun b'u bolo, caméraw tun b'u bolo. Bamaji wale kɛbaaw kun kɛlen don ka min ye caméraw bila ale yɛrɛ ka mobili kan, ka caméra dɔw sigi ale yɛrɛ kan, nka ale ka lakɔlɔsibaa filaw n'o olu tun b'ale nɔfɛ ko olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka taa Bamaji wale ni wale kɛbaaw ninnu k'olu bɔ lajɛlen bɔ baara la minnu kun tugulen don ale kɔ. Ayiwa ko Gamu i t'a ɲɛfɔ an ɲɛna sa mun kɛra nin don in. A ko nin don in sɔgɔmada fɛ olu wulila k'a sɔrɔ min ye mugukan bɛ Kidal fan bɛɛ lajɛlen fɛ, nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye, min ye muguci kɔni daminɛna sa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma, wa min ye dugudugu wɛrɛ gwɛlɛw ye olu bɛ ka ci cogo min na u bɛ ka ci ten fa bɛɛ lajɛlen fɛ, min ye Kidal dugu ye k'a fa tewu. Bamaji wale kɛbaa suguya bɛɛ lajɛlen o nana. A ko k'u kun ka ca koyi, minɛnw tun b'u bolo, u labɛnnen don, wa min ye drone minnu bɛ se ka bingali kɛ o tun b'u bolo, drone kamikazew tun b'u bolo, mobili minnu bɛ yen ni mugu donnen don o la olu fana tun b'u bolo ka taa fara blendew kan. Gamu y'a yira sa ko archerie fana ko minɛnw fana tun b'u bolo. A ko ni minɛn minnu filɛ nin ye ko Kidal kɔnɔna na k'u nana ni minɛn sugu bɛɛ lajɛlen ka na bin Kidal kan, ko a don ko jɔn ko Ala maa mun donna Kidal kɔnɔ u fanga kun ka bon ni kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Kidal dugu kɔnɔna na. K'o la sa k'i bɛ se k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamaji wale kɛbaaw u ye fɛɛrɛba de kɛ sa ka Kidal yɛrɛ kɔni ta k'o bɔ dugu la pewu. Ko n'i y'a jateminɛ maa sugu bɛɛ tun bɛ maa ninnu nɔfɛ koyi, wa u bɔra diɲɛ fan 14 ka na nin baara in kɛ. Ko ale yɛrɛ ye min faamu waleya in kɔni kun tɛ ka ɲɛsin Kidal kelen ma han, sabula Kidal kun ta b'a la waati min bingali kɛra Bamakɔkaw fɛ yen, a kɛra Kati fo yɔrɔ 2 ka kɛ Sevare ka kɛ Gawo, k'u kun ka ca cogo min, minɛn ɲɛnama tun b'u bolo cogo min, u labɛnnen kun don cogo min, ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni lakɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ min ye nin ko in ye diɲɛ yɛrɛ de kun nana ka na bingali k'a ta ka ɲɛsin Mali jamana ma. Kunnafonidila y'a ɲininka ko tuma na k'a fɔra ko FLA ni sini mun kan ni jɛkulu wɛrɛw don, k'i bɛ se ka mun fɔ an ye ninnu la an'u ka dɛmɛ cogo la. Gamu ko jɔn ko Ala ko ni maa min ko k'i bɛ FLA ni sini bɔ ɲɔgɔn na k'e ma foyi faamu ko in na koyi, ko fɛn fila tɛ dɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw ye kelen ye wa a bɛɛ lajɛlen bolo bɛ maa kelen bolo. Ko min ye sini min ye ale kɔni nana a ye mercenaires fana ta ka fara a yɛrɛ kan yaasa wulikajɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mali fan 14, nka min ye Kidal ta ye ale ɲɛ sigara o min na ko maa min tun bɛ k'a bɛ maa 2000 bɔ Kidal dugu kɔnɔ a don Bamaji wale kɛbaaw la. A yirala sa k'a fɔ ko min ye jamanadenw dun ko yalama olu b'u yɛrɛ dɔn nin ko in kɔnɔ wa? Gamu ko ayi, ko tiɲɛ don bingali bɛ kɛ Kidal, tiɲɛ don maaw bɛna ka na waleya ta ka jugu ka ɲɛsin Kidal ma, nka min kɛra Zen ko nin kɛra ɲɔɲɛbali ye wa ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kidal, ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye
nin ko ɲɔgɔnna ka kɛ don kelen kɔnɔ kidali dugumɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ ta ka bɔ dugu kɔnɔ pewu k'u yɛrɛ ɲini wa k'u ma sɔn fiyewu Bamaɲɔrɔ n'u ka walekɛbaaw ka don olu dungɔda fɛ koyi avril kalo tile 25 gamu ka fɔ la ko min ye dugudenw ye u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila k'u yɛrɛ ɲini yaasa bɛ se k'u ni kisi cogo min na ka bɔ kidali dugu kɔnɔ k'o fana filɛ nin ye ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye ka ko b'a yira sa k'a fɔ ko waleya in u kun nakun ye kidali cili ye ayiwa gamu nin bɛɛ lajɛlen dun la a yirala k'a fɔ sa k'a fɔ min ye kunnafonidilaw olu fana farala nin ko in kan ka ninnu dɛmɛ nin waleya in na e yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an ye nin ko in na min kɛra i n'a fɔ juguya ka ɲɛsin Mali ma a ko k'ale bɛ min dɔn kunnafonidi ko ta na sira fɛ ko n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu y'u labɛn ka ko in labɛn kosɛbɛ ko kunnafonidilaw ma fɔ o kɔ dɛ k'u fana tun bɛ a la sabula ko laɲini tun ye min ye o tun ye ka Mali fanga bin Bamako wa min ye ale min la kɔlɔsi bingali min taara kɛ Kati kɛrɛnkɛrɛnnena ka taa se Sajo Kamara ka so ma ko b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkulaw ni diɲɛ maabaw diɲɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu wulilen don k'u ɲɛsin Mali ma ko olu bolo nɔ bɛ ko in na a ko olu bɛ bingalikɛla ninnu dɔn koyi terroriste delen don mun na olu b'o dɔn cɛncɛnfuga jamana kɔnɔ u bɛ taa se yɔrɔ minnu ma olu b'o dɔn ko nka sen ta ko nin ye ko labɛnnen ye kabi waati jan u ye minɛnw sɔrɔ u ye labɛn sabati ka sɔrɔ k'u ka bingali k'a boloda ayiwa ko mun b'a bolo k'a ɲɛfɔ kɔkɔ kibarudilaw ye olu minnu y'u sen don nin ko in na a ko u y'u sen don ko in na dɛ u ka wulikajɔ yɛrɛ barika bonyana ni kɛlɛkɛlaw ta ye sabula k'u ye kibaruya di maa yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye nka min ye nin ko in bɛɛ ye ale y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ni kunnafonidila ninnu kunnafonidila gansanw fana tun tɛ sabula waleya minnu tun bɛ ka kɛ kɛnɛ kan n'a bɛ se ka ladafa ni kibaruya min ye k'u tun b'o di farankan caman kɛr'u fɛ kibaruya caman dir'u fɛ min b'a yira sa k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ kɛnɛ kan u kan ka taa sira minnu fɛ ko nka ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ anw bɛ min dɔn k'o ye bamajikɛlaw ye an bɛ min dɔn k'o ye ninjuguwalekɛbaw ye minnu delila ka wuli ka se Kidal ko ninnu n'olu tɛ kelen ye ninnu ye suguya wɛrɛw ye sabula u ye ko kɛ Kidal ale yɛrɛ famana ka min ye u donna sow kɔnɔ min ye fɛn fɛn ye balo ye u y'o ta u taara min ye gwadomusow ka yɔrɔw la ka taa gwaw kɔnɔna na ni gabuguw kɔnɔna na ka taa minɛnw cɛ u ye bitigiw dakari n'u ma se ka taa ni minɛn min ye k'u y'olu jeni kɛnɛ kan yen k'ale ma deli ka ni ɲɔgɔn ye Kidal ko wa ko min ye waleya in yɛrɛ tɔ bɛ juguya k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ ka min bila a kun na k'a sera sisan sa min ye Bamaɲɔrɔ ninjuguwalekɛbaw fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la sabula u nakun kelen tun ye min ye o tun ye Kidal yɛrɛ ka bɔsi olu la pewu k'a tigiya ta k'u sigi a kan walima ka tiɲɛni kɛ k'u kɔ don k'a fila bɛɛ lajɛlen ye kojugu ye kojugu dun ko o man ɲi gouverneur ko yalama ko folikan jumɛn b'i bolo ani welemada jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma walima ka ɲɛsin Kidalikaw ma a ko ka ɲɛsin Kidalikaw ma a b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri k'u jija olu minnu kɔni ye mara ɲɛmaaw ye olu minnu ye jamana ɲɛmaaw ye wa u na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Kidal a mara bɛ se ka segin cogo min na segicogo kɔrɔ la baara bɛ se ka na cogo min na nka u tɛ taa wuli ka jɔ ni cɛsiri kɔ a ko fana ko min ye malidenw ye a b'u fo ko sabula min ye avril kalo tile 25 don malidenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ u wulila k'u jɔ ko cɛ kelen u ka furancɛla fanga ɲɛmaaw kɔfɛ cogo min yaasa ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ni bingalikɛla ni bamaciwale ni ninjuguwalekɛbaw ma ko bɛn min sɔrɔla avril kalo tile 25 ko fo ka to sen na Gamu ko fɛn min don k'a ma ban dɛ k'an ka dɔ fara an ka wuli ka jɔ kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka fɛɛrɛw sigi an k'an labɛn sabula min ye Bamaɲɔrɔ ninjuguwalekɛbaw ye u b'a dɔn ko sini t'u ye laban t'a ko la nka u bɛ se ka degun ta ka ɲɛsin maa ma a ko min ye kumakuncɛ kuma ye a bɛ min fɔ malidenw kana sɛgɛn u kana ɲinɛ an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ tɛ ko maa bɛ se ka fɔ k'i b'i da ka sunɔgɔ ka kɛlɛ min to sen na min ye Elhaji Gamu ye Falaye nin y'a la kuma la kumaba ye a ye min fɔ Radio Mali ale sanfɛ